Dilan kɔnɔ, n'i b'a fɛ ka masakɛmuso ɲini, n'i y'o furu, yiri saba b'o la. N'i kora ni o ye, o npogotigi cɛ bi masaya kɛ dugukolo sanfɛ, a kɛra masaya sugu o sugu ye. Nka n'o ye maa min sɔrɔ ya kaban, o bi ban o la. O kɔfɛ, kamalen min n'a bɛ sugu kɛ a la, a fana ka tigi maa min a tamana bɛɛ kɛ zanfala ye, i bɛ kɛ wari y'a ɲɛɲini, dugumala bi ka fa tɛ ka tɛ. Nka yiri koli nasiw, n'a y'o teliya, tɛgɛ bi bɔ fi bɔ fo wɔrɔ ka wusu, a tɛ foyi ye. Mun b'a tigi ka sɔrɔ n'a a n'a haya mugu n'a ye, n'a bɔra nɔgɔya o cogo la, a bɛ kɛ maa min nu a kɔya i b'a fɔ satigi maa min a ka sɛbɛ maa bonsi bi kɛbɛ o ta bɔ kosɛbɛ. Jigi ka karan jigi ka dugu la, bonsi ka ko bi jɔ bonsi la, a bi dugale bi tun tɛ se ɲini la kisɛ b'o haya se o kɛra i ka ko maa min n'a ɲi bɔra ni a fɛ, o kuma bɔra kaba ye ya sa fa ni fara ɲi ye, o b'o tiri dɔw ma kɛ sɔrɔ sa. Nka du b'a la, o kɛra a nana foroko foroko min fɔ caa y'o sara yiri, o den ɲɔgɔn faamu ni si bi bɔ a kɔ kana ninnu. N'i y'o ye, maa ɲuman fatulen si bɛ don maa ɲumanya cogo ka y'a dɔ ye. A ko maa min sabaden o bɛ kɛ telu kelen bɛ sigi a cɛ bila min ye kunna fan fɛ kɛnɛ baara bi ko gɛlɛya da telu min bɛ ko kuntɛgɛ cɛ ma yiri ka dɛri ye wali a dɔgɔ ti se maa min furuku fila kuma i bɛ muso fɛ, muso ye muso min kenge fila a n'a a n'a n'i y'o ye muso min na, o dahirimɛ muso min ye i ka sɔrɔ ka dugumala fila in na, o muso da muso yɛlɛla, i b'a ye a muso dahirimɛ o de ma so suruku mɔgɔ muso la na o dahirimɛ. N'i ye cɛ min ye buru san jama ɲɛmaa na tigi ye ka dugu sara bɛɛ bi a kan, n'a sara bɛɛ si ti k'a ye, n'a kɛra muso ye, n'a kɛra jama ɲɛ kasara ka la si kunsigi ɲɛ malo o tigi ti maa min bonsi ma ni ko o kuma i yɛrɛ a maalefiya ye Ala ye a sara a gɛlɛn ye n'o kɛra b'a la ko a bɛ den sɔrɔ e bi cɔ jinɛ si muso min n'ale bi suru la dɔrɔn, a b'a sɔ ya fila kalo bi tan dɛ don nin min a kuma i bi tigɛ ye kuma sɔrɔ maa min ɲɛ min dɔ tɛnɛ k'o b'i la diɲɛ kuba maa min walima o de bi sɛgɛnnen kuma bi da ye n'o ɲɛfɛ dama a ka gɛlɛn kosɛbɛ. O tigi n'o a bi curu sɛgɛn de la bi kɛ sini turu dugu, o tigi bi don kuɲɛ bɔn nin bɛɛ k'i ko i kora i bɔn nin kɔlɔlɔ adamaden bi ko a y'a a ko ni den muso kɔ la a tora muso kɔ ye a taama i ka den in lajɛ, den in t'a la ko yiri saba ma bange a fɛ nin tɛ tiɲɛ o dabila si tɛ ɲagamina na la ɛ don silamɛya an bɛ bɛnkɛ n'o ye cogo bɛɛ min ko a y'a fɔ k'o ti tiɲɛ min wolo bɛ n'o ye maali mande maa yɛrɛ yɛrɛ a ta an y'o kɛ yan o ma wa o kuma na anw hakili la o kuma na sa muso min n'a ka ca soloja ye jigiba ye o bi bila bɛɛ bi kɛ n'i ye kɔ solo ne b'a fila de denkɛ ni muso n'a ye muso ja n'o bi fa n'i y'o ye muso jɔ payi surumani yɛrɛ ka ca yɛrɛ bɛ yan diɲɛ ka don a ko fitinin sinji ka di a bɛ hali a den ti bana minɛ nin bɛ musow la i y'a janto tere tere ye tiɲɛ awa a bɛ fɔ kunkolo si kɛ min ka cɛman ten ko to ka cɛ kuma tɔgɔkun n'o m'a f'u ka tɔ a fo la ala ta sɔrɔ ka ni misɛn ka dɔn dɔrɔn o kuma ala fɛ min na ko fa muso ti den sɔrɔ den sɔrɔ cɛ dikisɛ n b'o ko o ye sisan sayi den nɛgɛ munna k'u ka minnu ka bi ka den n'a bɛ se n'a a b'o furu dɔ wɛrɛ ma o a bɛ du di fo de ma ko o kuma n'o la maa ka ka jigin fo ka na dun nka ni ka ka o la ni bila diɲɛ kɔnɔ y'a la adamadenya muso min taama bolo fɔ a la tan o da ka ca ni da kun taama ji bi i taama ji bi fara o den sigita mɛ fara si jigin o dɛsɛ n'i y'a ye min ka ji bɔ ɔ i farati o la mɛ nin denya ye sababu a ye ninnu si an na don minnu n'u fara a ma yira dɔ jumɛn a kana tiri la ka denw kɛ o kuma na baara tiɲɛnen ye o kɔfɛ bɔra wala an bɛ ni ni ka so dɛsɛ taa bange i ka bɛna minɛ a ye kuma fini don o kɔ sakɛ ne ye sakɛ jidaga kɔrɔ a ka a y'a o sakɛ bɛna kɛ du kun a tɛ o ye galama ye n'i ye zon ye kɔnɔ zonzan la fatura galama balima dɔ ka n'i sigilen taa ye sigi bolila ka na woro kɔrɔ ta ka sugu a ye i kana i kisira kun dɛ jɔlen ni sugu tun bɛna accident dɔ mɔgɔ wɛrɛ ta ka da i ka kɔɲɔ muso filɛ o yɔrɔ la o muso bɛ filiya k'a bɛ gabu furumuso ye so hɛrɛ dɔgɔ ɲini yɔrɔ la o bɛ kɛ du ni t'a la ne so fo kungo ma o furu yɔrɔ de bɛ ja ni min sigira dɔrɔn o de bɛ taa yɔrɔ jan ni den ɲɛnajɛ la sogiri la dɔw n'i ye den o tɛ o sirɔ sigi o tɛ si ni ye o bɛ a b'a min den sin denko bɛɛ jugu ye ne de bani hadama maa kɛ fura b'a la o de b'a kɛ. Ye maa min fɛn kuru a y'a jan bɛrɛ sɔrɔ kun don nin fara ko tɔmi y'a kami o ye waritigi fu don nin fara kɛ waritigi fu de kɔ gora o tigi tɛ bi taa ka min bi kala bi tulo n'a tulo yɔrɔ tɛ o bɔ dahiri mɛ n'a ɲɛ ti da da maa min bi o za a b'i tɛgɛ fila wale fo ka o ka dumuni duman mɔlen ka sigi dɛ maa min bi ka bi sa maa min kinna bi don a maa min bɛ a ɲi la ja duga ka sɔnni ee n jan gɛrɛ bange sonsan su dalen i y'a lajɛ kungo kɔnɔ sonsan i ma da y'a la fatura o ye o b'i bɔ e tora dɔ la e sigi bolila ka na sonsan su dalen i y'a lajɛ kungo kɔnɔ sonsan i ma da y'a la fatura o ye galoma yira ye o b'i balima dɔ ka saya fɔ n'i sigilen tora i bɛna taa yɔrɔ dɔ la wula fɛ ka sugunɛ a fɔ ala a bɛna cira koyi kun dɛ koyi kana wuli ɲɛ kun dɛ i ka bolifɛn jɔlen ni wulu bolila ka na sugunɛ k'a kan i tun bɛna asidan dɔ kɛ mɔgɔ wɛrɛ la ka mɔgɔ wɛrɛ ta ala donni n'a cɛ i bɛ ala barika da n'i taara du min kɔnɔ k'i bɛ taa i ka kɔɲɔmuso filɛ wali muso filɛ n'i sera n'u ko ko muso bɛ jita yɔrɔ la o furu kelen dabila n'o kɛra o donna n'u ko i ma ka o ye furu ka bila dun n'u ko k'a bɛ nka balobaa ye i se k'o furu nka o muso bɛ kɛ du balobaa ye don dɔ gɛlɛya bolo ni denmisɛnninw bɔra k'u bɛ taa banakɔtaa la n'u taar'u sigi n'i ye min sigilen ye soforo rɔ k'a ɲɛsin kungo ma n'o bɛ furu o furu yɔrɔ de bɛ janya dugu la ni min sigira k'a ɲɛsin du ma i b'a sɔrɔ o de bɛ na furu soda la o tɛ taa yɔrɔ jan ni denmisɛnninw bɛ bɔgɔ to tobi u bɛ ɲɛnajɛ la sogiri la i b'i dogo i ka t'u filɛ n'i ye denmisɛnnin min sigilen ye o tɛ ka kuma u fɛ o tɛ dugu ka ɲɛnajɛ si rɔ o sigi bɛ kɛrɛfɛ ten o tɛ si sɔrɔ kosɛbɛ n'i ye denmisɛnnin min ye o bɛ bɔgɔkuruninw ta a b'a fɔ o ma den sin min den sin min o ka denko bɛ juguya kosɛbɛ wa o bɛ bange a b'a janto nin na maalefinya ye tɛnɛ de ye wa sababu ye bani hadamadenya de ye ka taa maa min bɛ to k'a kɛ murata i b'o bɛɛ bɛ jigin o kɔnɔ na mara minnu ye ninnu min bɛ jɛ k'a tɔmɔ tigilama nka n'a fɔlɔ in bɛ kɛ ne ye sɔnni bɛ kɛ waritigi ma kɛ fu min b'a tɛ tɛ nafolo fɛn bɛɛ ma kari yɔrɔ la a bɛ k'o fili k'a ye a b'a ma ɲɛ kan ni don kɛra jɔ a bɛ taa a tɛgɛ jɔsi maa ka dɛmɛ a ti yɛrɛ ne yɛrɛ ti daga ale bɛ bɛn ni mɔgɔ maa ye kɔ ka taama kɔmaya la tulo kuru ninnu na gɛrɛsɛgɛ de bɛ mara tɛgɛ de gɛrɛsɛgɛ mara mara hadamaden olu la n'i bɛ gɛsɛ ɲini maa maa min ma kun ni muso b'a kun digi tɛnɛn don bitiri a tɔgɔ kun di karata ni a y'o di a k'a di a tigi minɛnw ta tɛnɛn mana min fɔ ntɛnɛn tɛ ntɛnɛn tɛ kun ntɛnɛn fɛ bi sa don min maa minnu bolo ka kaburu maa min b'a muso ntɛnɛn o kɛ yan'a ka fɛ t'o la o ye kunata don ni a digi n'i b'i ka tarata wala a bɛ da a ka jaabi i na furu sɔrɔ a y'a o kuma na sallallahu alaihi a kɛra jaka ɲininka a ko fantan wali juru yɛrɛ bɛ juru wali juru b'i la fini ko dɔw fɛ fini ko hali ka jɔsi u di ka juru sisan n'i ma fini koli da fini ko juma a ye kana misi wɛrɛ ka kɛ min farada bɛɛ dɛsɛ farada bɛɛ kana k'a kɛ juma o juma dɛsɛ juma la a ko na nin ma tiɲɛ bolo yɛrɛ tuguni ma di ala a ko cɛ fɛ wari fini ko araba don midi don cɛ a kɛra i n'a ko i ye ji kɛ minɛ komi i ye ji kɛ miiri cɛ ka kuma hali samɛ o fini ko wari bi ba nka ni wari naya bi fini ko alamisa ni n'o malifiɲɛ i bɛ wa n'i bɛ a la i bi n'o kɛra i ɲuman maya sɔrɔ furu taama la juma la ka furu taama bi ja furu ye bari n'i taara furu ta o fɛ ni wali b'a bolo ma fɛ wali ni a daminɛ taara n'i y'a kɛ banna ko in na n'aw ye ninnu jano ko muso min bɛ gulɔ n'a kɔnɔ fitiri da o den ka a ka o ye ɲamaji bi bɔ fa fitiri fura ti sɔrɔ a la n'a den ma sa i ti lafiya a ko o kɔfɛ ma y'o dɔn kɛ hali faso na b'a dɔn n'a ye danna a b'a ja bɛɛ la ko ko la a bɛ nkalon tigɛ a ye cu a b'a fɔ a da a den bɛ kɛ nson ye muso kɔnɔma ni awa ɲinɛw ye tigɛ cɛ k'a dogo fauteuil jukɔrɔ n'i y'o wari den bɛ kɛ den muso kɔnɔma ni y'i co so ni sigi fɛn kɔnɔ a taar'o ta k'o den kelen bɛ kogo so a muso sugunɛ kɛra n'i y'o dun muso ko o bɛ k'i boli walimusow de nɔfɛ. Kuma denba kan k'i janto nin bɛɛ la. Muso lasiritɔ n'a b'i sigi minɛn da la, a bɛ minɛn dabirilen, a bɛ fɛn dɔ bila a jukɔrɔ. N'a ye fɛn bila a jukɔrɔ, a bɛ sɔrɔ k'i sigi a kan. Finsigi don, gabakurunin dɔ don, a b'o kɛ. N'a m'o kɛ, den bɛ fagu, barika ti k'a la. Muso kɔnɔma n'a ye kɔlɔn dayɛlɛ su fɛ k'a bɛ ji bɔ kɔlɔn kɔnɔ, den ka teli ka kɛ bobo ye. A b'a janto nin don. Maa min bɛ taa ji woyotɔ, n'a bɛ taa banakɔtaa kɛ ji woyotɔ la, a tigi bolo nafolo bɛɛ bɛ taa pewu. I bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ, o bɛ taa de. Ɔ ji woyotɔ kɔni, maa min bɛ taa sugunɛ kɛ ji woyotɔ la, i gɛrɛsɛgɛ bɛɛ bɛ taa. I jama kɛ, an bɛ fɛn mun dugu a la, hakili i ye fɛn ye kɛ, fɛn ye maa kɛ fɛn ye, o di fana yiri. Yiri bɛ maa kɔlɔsi, Ala ka kɔlɔsi kɔnɔ. Yiri bɛ maa tanga, Ala ka tanga kɔnɔ. Wa a bɛ maa kɛ fɛn ye, Ala ka fɛn ye kɔnɔ. Ala ko ja ale ni malayika jini hati ni ji mɔ i ta don. N'Ala ye yari k'i kɔnɔ o kelen ni sɔn m'o yiri la, diɲɛ k'i fɔ min ma sa min filɛ ka sa bɛɛ yɛlɛma ka nada i b'o kelen o bɛna don dugu kɔnɔ. N'i y'u kɔnɔ su a dugu jɛ juma ko kuru la ko n ka dabara i lafiya i maa k'i kunna ja b'a ja i kaw de nafolo yɛrɛ de nafolo de kunkolo b'a la. Ne kolonki bɛ t'u sigi a min b'a la min b'a to o ye du to a bɛ kɛ kɔrɔ i b'a kala nka n'i tɛ i b'a fɛn sagi la. Ala ma gansan ko nafolo ya sɔrɔ don. Ala bɛ maa dɔ da k'a fɔ min nin na min nin kɛ n ka nafolotigi ye, a kana tu kɛ, a kana hali n'o ala bɔ min ma ye o de bɛ to k'i ti ci ala ti bɔ an da la. A ɲɛnen cɛkɔrɔba ale sera ala de o kuma na fɛ ala fɛ nka n'o ma ala ti foyi kɛ o de ka ma ya wal ardu yartaqu fila. Ne yɛrɛ ala tigi ye ne de sankolo ni dugu a ko sabu ka o ye tiɲɛ sabu ɲini o kɛ nafolo sɛbɛnni in bi kɛ jɔn o jɔn nafolo tiga kɛlen don ka ti kɔfilɛ o ba sɔrɔ k'i dɔn mɔgɔ bɛ kamalen bɔra sanubɔla foli ba min ni wɛrɛ hɔrɔn don an bɛ hɔrɔn sɔn n'o maa ti haya da maa ko kɛ so kɛra seli wɔ baarada la fo n ka nin birikiw aa n'o tɛ wari bɛɛ tun bɛ mɛ hɔrɔn kuma na sa dali a baara in de bɛ kɛra a ye fini nakale de bi a caman yɛrɛ sɛgɛ bolo ko halaka ala bi la k'a fɔ ka dɔgɔ sɔn ni a si tɛ na yɔrɔ ye zatu an bɛɛ tigi ye k'a k'a o dali ju in bɛ sɛw de o kuma ni alhamdulillah i ka nin an b'i fo minnu tɛ diɲɛ na alhamdulillah alhamdulillah kumakan sanumanw di an b'a deli Ala fɛ o la sisan diɲɛ a ye fayidabaw di dɔnni an b'a sɔrɔ fɔ n ko dɔn de kɔnɔ bonkan ani mali ni Ala ka ɲininkali min tugu nin na tɛ dɔw bonkan dalen bɛ sugo sugora tulo ka sugora wa sugo ti adamaden la Ala mi sugow da k'a gɛn ni su bɛɛ kɛ bɛ se o bɛ sɛgɛn sugora pɔnko banni kura jɔlen wali tenbolo ni sugobili koni la sugo kelen ka bɔ o ye banni k'a y'i maa den ma e yɛrɛ ma dɔ fatu sɔn ni mɔ ni nɔgɔ la i y'a joli ma sigi n'a ye wali ka mɔgɔ sugora sa min ti i o ye tɔgɔtigi se ma sara kɛ fu fali la a cɛn de yiri o ko sa sugora joli kɛnɛ dɔ ma i bi san sugora ka yɔrɔ o ye futinɛ i ka ni sugora sanfɛ fa i la i kɛ bɔra i bɛ a ko ka suma hijabu bi ni ni sugora k'i ye setigi dɔ bɛ na n'i y'a so fini ye sɔrɔ ku la i b'o sara k'o di balimaw i tɛ ɲɔgɔn kɔrɔ k'i curo kɔlɔn fa fana ye curo fa ye maaw bolo tigɛ ko sanfɛ o bin ko k'i ko curo k'a ye marifa dɛmɛli don ni sugora ko bi wari o wari sɔrɔ ni ji woyota kɔnɔ taa ni min sɔrɔ yiri haya i bɛ kisi sugora i kɔrɔ ka ja k'a kɛ dɛgɛ ye ma i b'o ni su kuma min e ka du jɛ nafolotigi wala a ka so ne fɔli o ye hɛrɛw jaabi ye bi o ye futura ka tɔgɔ bɛ ka tɛ se ka taa bɔra tɔnkɔnɔ la ka du kɔ a bɛ na ye k'i to i ka wari ban ni garanga la dan ye bile la i dalen